cɛkolo o tuma e bɛna cɛ ɲuman sɔrɔ tuma di? E yɛrɛ ta kalama k'e ye cɛkolo ye nin. o tuma fa de b'i la wa? Tarawele dun? Non ni aw tɛmɛtɔla tɛ an tɛ ɲɔgɔn ye o. Tiɲɛ don nka a y'aw jilaja aw k'aw hakili to aw la ba. Ni den kura ye gɔyɔ la bi dɛ maman. O tɛ baasi ye. Kabini ne ye furu fɔ bi e ma deli k'i sigi ka ji mɛn ma. Cɛkolo ko wɛrɛ ko bɛ Tarawele kɔnɔ mun ni Fatilo ko tɛ kelen ye. Fatilo kura tɛ dɛ f'a kɔrɔlen nɛgɛjɛralama dɛ k'ale bɛ ne bila ka taa so.